Ko ko ayiwa, kɔnɔnandiya jumɛn b'an bolo ka taa mɔgɔ ma minnu bɛ misiki lamɛn sunkalo la? Bon, sunkalo dɔ, sunkalo tɔ, misiki lamɛnli ye haramu de. Kuma ma na sunkalo kɔnɔna la. Ciden ko: man lam yada qawla zur wal amalan bihi falaysa lillahi hajatu fi an yada ta'amahu wa sarabahu. Ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ sunna, min ye junubu kumaw ye ani junubu baaraw, Ala sɔsɔ, a ko ni sunna, n'i ma olu dabila, Ala mako t'i ka minnɔgɔ in na, Ala mako t'i ka kɔngɔ in na, baraji t'i ye i ka sun kɔnɔ. Wa mina nasi man yastari lahwa li hadis liyudilla, ha, liyudulla an sabilillah. Abdullahi bin Mas'ud kalila siɲɛ saba. A ko ale kalina ni masa ye, masa min ni bato fɛn si tɛ n'a ka bato cɛ ni Ala tɛ. Ni aya min fɔlen nin ye, Ala kan bɛ dɔnkili dannaw la ani dɔnkili lamɛnnaw. Lahawale hadis, a ko Ala kan bɛ olu de ma. Ayiwa, dɔnkili lamɛn, Bunu Qayyim a ka kitabu kɔnɔ, Iqasatul Ihfan, dɔnkili lamɛn, a ko a bɛ munafagiya de falen hadamaden dusukun na. Dɔnkili lamɛn bɛ kɛ sababu ye yomali kiyama don, ali anuku jahanaba dɛɲɛ yɛlɛlen, u b'a sɔɔri tilo kɔnɔ. Mijiki lamɛn ni dɔnkili lamɛn bɛ kɛ o sababu ye. Mijiki lamɛn ni dɔnkili lamɛn bɛ kɛ sababu ye ka kuranna nege de bɔ mɔgɔ la. Dɔnkili ni mijiki lamɛnni ka di mɔgɔ mɔgɔ y'a kɔlɔsi, a tɛ kuranna, kuranna kalan a t'a fɛ. E ka kuranna, yawa, kuranna don i ka talifɔni la, kuranna kalan biri i ka talifɔni la kɔrɔ, u bɛ kuranna kalan biri arajo la kɔrɔ, i b'o min kalama, n'a ma wuli, a b'a fɔ: cɛ, dɔ bɔ i ka arajo kan na sa. A tɛ kuranna fɛ. Mijiki lamɛn, dɔnkili lamɛn, a bɛ kuranna nege de bɔ i la. A bɛ munafagiya falen i dusukun kɔnɔ, komi ni sanji nana, falenfɛn bɛ bɔ dugukolo la cogo min. Ayiwa, yomali kiyama don, ni sara ka i ma tuubi ka bɔ a la, a bɛ kɛ sababu ye jahanaba nege dɛlɛgɛ den, ewa, dɛɲɛ yɛlɛlɛ, u b'o de yɛlɛ jahanaba kɔnɔ ka sori tilo kɔ. Awa, ciden ko: la yakunanna min ummati aqwam yastahilluna lihira wal harira wal khamar wal ma'ajifa. Ni hadisa bɛ Bukhari kɔnɔ. Ciden ko mɔgɔw bɛna bɔ ne ka mantɔnw la, u bɛ jɛnɛya ladaga u yɛrɛ ye, ka harirafini donni ladaga u yɛrɛ ye, ka dɔlɔmin ladaga u yɛrɛ ye, walima ajifa ani fɔlenfɛnw, dɔnkilifɛnw, mijikiw, u b'u ladaga u yɛrɛ ye. Ciden ko mɔgɔ bɛna sɔrɔ olu ka mantɔn, u ka baara bɛ kɛ nin de ye. Awa, dɔnkili lamɛn ye haramu de, misiki lamɛn ye haramu de, a tɛ bɛn. Dɔnnikɛbaga jugu minnu bɛ sira d'a ma ka nɔgɔya, u bɛ kataw belebeleba de la. Dɔnkili lamɛn haramu, misiki lamɛn haramu, sunkalo don, sunkalo tɛ, haramu. Ni suntɔ y'a kɛ, dɔ farala ka haramu kan. An bɛ min fɔ sunbagaw ye, a y'a ka sun kɔlɔsi. Tile mumɛ i ma dumuni kɛ, tile mumɛ i ma min, o baraji ka taa fo i k'o kɛ, o ka kɛ fu ye i bolo. Hadamaden hakilima kelen kelen k'i yɛrɛ kɔlɔsi o ma. Donc misiki lamɛnni haramu, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi a, a y'a to yen. Dɔnkili lamɛn haramu, a y'a to yen. N'a b'i ka talifɔni kɔnɔ, a bɔ a kɔnɔ. N'i m'a bɔ a kɔnɔ, an ye ko minnu fɔ, Bunu Kayimu ye caman de fɔ a nɔfɛ, kunbabaw de filɛ nin ye. A bɛ munafagiya falen i dusukun kɔnɔ, komi ni sanji nana, a bɛ falenfɛnw falen cogo min. A bɛ kuranna nege de bɔ i la. A bɛ kɛ sababu ye yawmal kiyama don, jahanaba dɛnɛ yɛlɛlen bɛ sɔri tilo kɔnɔ. Ala k'an kisi k'an tanga. Ah, bon, a bɛɛ de ye cogo kelen ye. Dɔw fana ta yɛrɛ, u b'a bɛɛ kɛ filimu kuntan lajɛ, filimu lajɛ de. Hadamaden ni sunna, ciden ko mɔgɔ caman bɛ sun, laysa lahu fi siyamihi illa ju'an wal atas. Ciden ko mɔgɔ caman bɛ sun, foyi t'a ye a ka sun na ni kɔngɔ ni minnɔgɔ tɛ. Caman bɛ sun, i minnɔgɔyara, i kɔngɔra, mais baraji si tɛ ye Ala fɛ, parce que suntigɛ fɛnw ye fila de: alihisiya wal manamiya. Suntigɛ fɛnw ye fila de. Suntigɛ fɛn dɔ bɛ yen minnu bɛ ye, n'i ye olu ta dɔrɔn, sun bɔra yɛrɛ de pewu, komi min ye dumuni ye ani minni, an y'olu fɔ kutuba kɔnɔ, olu ye hisiyaw ye. Suntigɛ fɛnw dɔ bɛ olu ye maanawiya ye, mun ye junubu ye. Junubu, Ala sɔsɔ, filimu kuntan lajɛ, manamana kow la. O de y'a to sarafu salihu sunkalo la, olu b'u ka musahafuw ta, u b'u ka kuranɛ ta ka yɛlɛma misiri de kɔnɔ, ka sow yɛrɛ bila ko olu b'u ka sun kɔlɔsi ka bɔ kɔrɔfɔli ma ani nɛmɛmɛya ani nkalontigɛ, ani ko olu b'u ka sun kɔlɔsi ka bɔ fɛn ma, fɛn min b'u ka sun jɔgi. Salafu salihu b'u ka kutabu de ta ka b'u ka duw yɛrɛ kɔnɔ ka yɛlɛma misiri kɔnɔ pour u ka sun bɛ se ka tanga u bolo cogo di. Parce que k'i to dun ninnu kɔnɔ, k'i to denbaya cɛ la, k'i to ni mɔgɔw bɛ baro kɛ, ko e ka sun bɛ tanga i bolo, illa man rahima rabbi. Ni mɔgɔ min ko i ni mɔgɔw ka baro kɛ i sun to, ko sun tangalen bɛ to i bolo, a ka gɛlɛ dɛ. O de y'a to sarafu salihu tun b'u ka kuranɛw ta ka yɛlɛma misiri kɔnɔ k'a kɛ kuranɛ kalan ye, ka mabɔ denbaya la, ka mabɔ mɔgɔ baroɲɔgɔnya la, ka mabɔ gɛrɛw la, u ka sun kana taa jogiw bolo. O la, a y'a yɛrɛ kɔlɔsi filimu kuntan lajɛ dɔn ni telefɔni minnu fila an bolo, foto kuntan lajɛw, dɔnkili lamɛnw, misiki lamɛnw. A y'a tiro kɔlɔsi, a ka ɲɛw kɔlɔsi, a ka bolow kɔlɔsi, a ka senw kɔlɔsi, a ka nɛnw kɔlɔsi. Sunkalo kɔnɔ, nin bɛɛ ka sun. Sun kana da ko i ka sun ka bɔ dumuni ni miji ma dɛ. Ɲa ka sun fɛn minnu haram ni lajɛli ye haramu y'a bolo, k'o to yen. Ɲan ka sun ka bɔ haramu lajɛli ma, tilo ka sun ka bɔ haramu lamɛnli ma, nɛn ka sun ka bɔ haramu kumaw fɔli ma, bolo ka sun ka bɔ haramu kow minali ma, sen ka sun ka bɔ ka taama ka taa haramu kow la. O de y'a to ciden ko: fa idha kana yawmu sawmi ahadukum fala rafas fala yarfus wala yaskhab, fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqulu inni sa'im. Nin de kosɔn ciden ko n'a dɔ la kelen sunna don min, a ko i kana mankan caya dɛ, kuma lankolo kana caya dɛ, kana junubu kuma fɔ, kana junubu kɛwale kɛ. Wala yashabu, kana mankan caya. N'i sunna, i kana junubu ko kɛ, kana a fɛn haramuyalen lajɛ, kana fɛn haramuyalen lamɛn, kana kuma ni haramu kuma ye, kana fɛn haramuyalen mina, kana taama ka taa haramu ma. Fala yarfus, ciden ko i kana junubu kɛ. Wala yashabu, i kana mankan kɛ dɛ. Fa wa in sabahu ahadun aw qatalahu, hari ni mɔgɔ min y'i nani, mɔgɔ min y'i kɛlɛ, falyaqulu inni sa'im. E kana tigi nani, e kana tigi kɛlɛ, a fɔ a tigi ye ne sunnen do dɛ. Kana jaabi yɛrɛ dɛ. Hari ni min i nani dɛ, a y'i kɛlɛ, ciden ko i kana jaabi dɛ, e k'a fɔ ne sunnen do, pour i ka sun bɛ tanga i bolo cogo min, pour i ka sun tangalen bɛ to i bolo cogo min. Ah.